Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك ومجد وكرم على إمام وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين آمين. أيها المشاهدين الكرام، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An badenw, an b'aw bɛɛ don kiramantonya la k'a ɲini Ala fɛ a ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka nɛɛma ko jidi ne n'aw ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ ti fɔ aw minnu kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Muhammad Mustafa alayhi salam, an y'a mɛn ale ka kumakan sanumanw na k'a fɔ ko ni adamaden fatula i ka baara bɛɛ bi tigɛ i ma fo n'a kɛra i ka baara saba ye. O baara saba ninnu dɔ la kelen, i ka taa ka kɔmɔko ɲuman to i kɔ min b'a hakili to i la ni ka duwawudenw ni sarakaw bɔ ka ɲɛsin i ma. O de la sa Modibo Jara ɲinɛ y'a san caman ye a bɛ ziyara kɛnɛ belebeleba labɛn a masaw ye minnu seginna Ala ka hinɛ na. Mun ka sɔn ka tasibila ni duwawuden ni sarakabɔw kɛ ka ɲɛsin u ma. Ɲinɛ ta sigi bɛnna avril kalo ma san 2018. Ziyara in kun bolodalen b'u fɛ ka kɛ wajulu kɛnɛ sigili ye ani kuranɛ kalan. O kɛnɛ in kɔnɔ an ka maba caman tun bɛ yen. Mɔgɔ min ye laseli k'an ye o kɛnɛ in kɔnɔ, o ye an karamɔgɔ Cheikh Alhaj Adam Sanogo min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ, an k'o lajɛ. N'i sigira kɛnɛ kan ko dɔ fatura, a bila i kɔnɔ ko e yɛrɛ de don. Allahu akbar. N'i ko maa dɔ de fatura, n filɛ o ka kɛnɛ kan, a bila i kɔnɔ k'o tigi lafiyara, sɛgɛn bɛ e de bolo. Allahu akbar. Adamaden tɛ lafiya, i kɛra silamɛ ye o, i kɛra kafiri ye o, i tɛ lafiya abada ni ni ma bɔ i la. N'a bɔra i la, n'i kɛra silamɛ ye, lafiya sɔrɔla. Nka ni ni bɔra i la k'a sɔrɔ i tɛ Ala fɛ, i ka hɛrɛ fana banna. Allahu akbar. O la an ka kɛ Ala fɛ, an ka segin Ala ma. Jɔn, i bolo bɛ fɛn fɛn na, e yɛrɛ b'a dɔn k'a man ɲi. I b'a dɔn fɛn min bɛ yen k'a man ɲi, n'i bolo b'a la, i b'i bolo bɔ a la. O ka kan. Ka segin Ala ma. O la ni ni in bɔra i la don min, i bɛ lafiya. Nka mɔgɔ o mɔgɔ balola ten ka sa ten, Ala tanama ko, Ala ko min man di i ye, o de ka di e ye, e ka ɲɛnamaya bɛ bɛn o de ma. N'i sara, hɛrɛ banna dɛ. Allahu akbar. Hɛrɛ banna. O tuma min da ka d'an na, o de ye an ka sigi Ala ma. Saya in tɛ maa to yen. Wajibi don, a bɛ kɛ. A bɛ kɛ dɛ. A bɛ kɛ. Sabu Ala ye saya bila yen tari an ka se k'an ka ɲinifɛnw sɔrɔ. Saya ye tɛmɛsira de ye min b'a to n'an b'an ka ɲinifɛnw sɔrɔ. Kɛnɛ kan. N'i kɛra kafiri ye, i tɛ Ala ko la fiyewu. I t'i ka laɲini sɔrɔ f'i ka sa. N'i kɛra silamɛ ye ka siran Ala ɲɛ, i t'i ka laɲini fana sɔrɔ f'i ka sa. Allahu akbar. Sabu kafiri tɛ don jahanama la f'i ka sa. N'i ma sa, i t'o sɔrɔ. Komi i y'o min ɲini, i ka baara y'i bila o de la. Nka i t'o sɔrɔ f'i ka sa. Siga t'o la. O tuma ni maa min siranna Ala ɲɛ, ka ko to Ala ta la, ka siran Ala ɲɛ, o fana t'a ka arijinɛ in sɔrɔ fo saya in de ka kɛ. O tuma saya ye tɛmɛsira de ye. O de b'a to bɛɛ b'i ka ɲini t'a sɔrɔ. Allahu akbar. Ala k'an ta kɛ ɲuman ye. Amina ya Rabbi. Sanogo. O la n balimakɛ, n balimamuso, i bɛ lasɔmi. Ayiwa. N'i ye dɔ ta ka bilasira, i yɛrɛ b'a dɔn ko don dɔ la e yɛrɛ bɛ taa. Ala ko ten n ye saya ani ɲɛnamaya n y'a bila yen. Limaza liyabuluwakum ayyukum ahsana amala. Kari ka aw lajarabi k'a lajɛ ni maa min bɛna kɛ ɲumankɛla ye. Ni mɔgɔ min bɛna kɛ ɲumankɛla ye, saya ni ɲɛnamaya bilala o de kama. Ni sɔnna o ma ka ɲuman kɛ, n'a y'i sɔrɔ i bɛ lafiya. Nka n'i ma sɔn dun ka ɲuman kɛ fo i t'a kɛ juguman ye, n'a y'i sɔrɔ hɛrɛ banna. Namuminana kana kasi. Tuma min ni silamɛ fatura, maa min bɛ siran Ala ɲɛ ka ko to Ala ta la, n'o fatura kana kasi. Hinɛ kɔni bɛ se ka i degun. Ani anw delila ɲɔgɔn na, an bɛna fara ɲɔgɔn na, o bɛ se k'i bila kasi la. N'a bɔra o la, silamɛ salen n'i kasira, ale taara ka hɛrɛ de kɔnɔ. N'i ko a ka na, a tɛ na. Nka i bɛ maa min dɔn ko a tɛ Ala fɛ, n'o sara, o kɛra i muso ye o, a kɛra i den ye o, a kɛra i cɛ ye o, a kɛra i fa ye o, k'a kun tɛ Ala fɛ fiyewu, n'a sara, kana kasi dabila sabu a tɛ hɛrɛ la. Allahu akbar. Sanogo. Bilahi a tɛ hɛrɛ la. Ala ma maa nɛgɛn koyi. Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ. قال الله تعالى ولا تحسبن الله غافلا أما يعمل ظالمون. أيوة. Ko a kana kɛ i kɔnɔ ko ne Ala ɲinɛlen don ka bɔ tɔɲɔlen ci ka baaraw ma. Allahu akbar. Walijugukɛla bɛ walijugu min kɛ, ko kana kɛ walijugukɛla kɔnɔ ko ale Ala ɲinɛlen don. E min yɛrɛ ɲɛ bɛ walijugukɛla la, a bɛ k'a ka baaraw kɛ, a b'a ka walijugu kɛ, foyi ma tiɲɛ kun, ko a kana kɛ e kɔnɔ ko ale Ala ɲinɛlen don walijugukɛla kɔ. Nin ye masa kumakan ye. N'i bɛ dulɔ min, ko ale Ala ma ɲinɛ. N'i bɛ sonyali kɛ, ko ale Ala ma ɲinɛ i kɔ. N'i bɛ jɛnɛya la, ko ale Ala ma ɲinɛ i kɔ. N'i bɛ dabali jugu la, ko ale Ala ma ɲinɛ i kɔ. N ma ɲinɛ i ka foyi kɔ. I bɛ ka fɛn fɛn kɛ, a kana k'i kɔnɔ ko ne Ala ɲinɛlen don. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allahu akbar. Belebele. Ko ale Ala b'i sabali walijugukɛla kɔrɔ. A k'a ka walijugu kɛ, a tɛ fiɲɛ tigɛ a la, a tɛ bana bila a la, a tɛ fantanya bila a la, a b'a to yen, a b'a ka walijugu kɛ cogo min ka d'a ye. Ko ale Ala muɲunen don ka walijugukɛla makɔnɔ don dɔ de kama, don min ni ɲɛkisɛw bɛ bɔ a fara kɔnɔ. Belebele. Ni ɲɛ couleur changera ka finman tunu ka na ni jɛman ye, a k'o don de i bɛ n'i ka walijugu nafa sɔrɔ. Kɛnɛ kan. A k'o don adamaden bɛ n'a dɔn ko ale Ala ma ɲinɛ a kɔ. Ayi, ma ɲinɛ dɛ. Allahu akbar. I bɛ n'a dɔn ko Ala ma ɲinɛ i kɔ. Ɲɛ bɛ bɔ a fara kɔnɔ don min, i fa tɛ se k'i dɛmɛ. La, tɛ se. I ba tɛ se k'i dɛmɛ. Ayi, o kuma t'a la. I balimaw tɛ se. La. I kɔrɔw tɛ se. I teriw tɛ se, i kanuɲɔgɔnw tɛ se. O tuma n'a bɔra fara kɔnɔ, maa min bɛ se ka hinɛ i la o yɔrɔ la, o ye daliba masa ye. N'o y'i dɛmɛ, i dɛmɛna. Nka n'o y'a kɔ don i ma, dɛmɛ taara. Kɛra. N balimakɛ, n balimamuso, nin bɛɛ bɛ fɔ i k'i labɛn de. Saya don mana se, a ka sɔrɔ i tilalen don pewu. Kɛnɛ kan. Ala k'a nɔgɔya anw ye. Amina. A k'o don ale Ala bɛ sigi ka adamaden kɔnɔ. O don adamaden bɛ n'a dɔn n ye kojugu kɛ n yɛrɛ la. Walahi kɛnɛ kan. N'i ma sɔn. Wa qala ta'ala, Ala ko tuguni. Wa saya'lamu allazina zalamu. Wa saya'lamu allazina zalamu ayya munqalbi yanqalbun. Eh Allah. Nin setigi kumakan ye tuguni. Ko di? Ko maa minnu ye u yɛrɛ tɔɲɔ ni Ala sɔsɔw ye. Naam. A fɔra i ka min to yen n'o tɛ bɛn Ala ma. Awɔ. I tɛ foyi kɛ bi n'i t'a dɔn ko a man ɲi. Walahi o ye tiɲɛ dɛ. Maanifin bolo bɛ fɛn o fɛn na. Awɔ. A yɛrɛ y'a dɔn ko a man ɲi. Siga t'o la. A y'a mɛn wajulikɛlaw da. A y'a mɛn cɛkɔrɔba ɲumanw da ko a man ɲi. Siga t'o la. Nka o bɛɛ la diɲɛ kanu kama. Walahi. A b'i tugu k'a kɛ. Sigayi kɛnɛ kan. A ko o tuma maa min y'a yɛrɛ tɔɲɔ ni Ala sɔsɔ ye, mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ tɔɲɔ ni Ala kota kow ye, maa min bɛ Ala kan ka Ala sɔsɔ n'Ala ko nin man ɲi nin man ɲi nin man ɲi, n'i sɔnna k'a kɛ, i bɛ k'i yɛrɛ de tɔɲɔ. Walahi. N'o tɛ a tɛ foyi tiɲɛ Ala ye. Foyi. Walahi. A ko mɔgɔ minnu ka baara ye o ye, a k'u bɛ n'a dɔn sɔɔni u bɛ n'a dɔn. Ko di. U bɛ na bɔ u ka sow kɔnɔ ka taa yɔrɔ min na u bɛ n'o dɔn. Walahi u b'a dɔn dɛ. Ayi mun kalibin yan kalibon. O bɛ na yɛlɛma ka b'u ka so kɔnɔ. Awɔ. Ka taa yɔrɔ kura min na. K'a tɛ mɛn k'u bɛ n'a dɔn. Sigayi kɛnɛ kan. Kanɔ. Aa n kun bɛ luwanse la. N yɛrɛ ye du jɔ n bɛ na yɛlɛma yen. O ka di dɛ. Kosɛbɛ. Nka nin ye n bɔtɔ ye n ka du kɔnɔ ka taa kaburu kɔnɔ. O ye yɛlɛmali min ye. Aa. N'a y'a sɔrɔ i ma ɲuman kɛ a ma nɔgɔ. Ma nɔgɔ. Walahi. O tuma an ka kunu. An ka segin. Kaka. An kɔ. Kosɛbɛ. O de bɛ laban. Kaburu yazura. An nana o min na. Naam. Nafa belebele min b'a la. Naam. Ni Ala kira y'o fɔ. A ko a ye taa bɔ kaburu la. A ko a bɛ kɛ sababu ye. Naam. K'aw hakili to saya la. Walahi. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. N'a taara dɔw dalen ye. Naam. Ko nin ye adamadenw dɔw dalen de ye yan. Awɔ. U da delen don. U da tɛ du kɔnɔ ko kuma na. U da tɛ foyi la. Maa tɛ taa dumuni d'u ma. Maa tɛ taa ji d'u ma. Olu ko nin dalen bɛ yen bada. Walahi. Ko don dɔ la ko e yɛrɛ bɛ n'i da ten. Ko o b'i hakili to i yɛrɛ la. Sigayi kɛnɛ kan. Allahu akbar. Nafa min mana kɛ ziyara la. Naam. O ye nafa belebele ye. Siga t'o la. K'i waju. Ayiwa. Sabu Ala kira ko ten, a ko n bɛna taa ka wajuli fɛn fila to yen. Awɔ. Kelen bɛ kuma. Kelen da delen don. Ayiwa. O ko ye jumɛn ye ni jumɛn ye? Ala kira ko saya. Ayiwa. O tɛ kuma nka a bɛ maa waju. Walahi o bɛ kɛ dɛ. Saya bɛ maaw waju. Awɔ. K'a sɔrɔ a ma kuma. Ayi. A ko filanan o ye alikuranɛ ye. Ko ni nin fɛn fila ma se ka maa min waju k'i bɔ i ka walejugu la, o ka to yen. N'o o ni mɛlɛkɛ mɔtɔ ye ɲɔgɔn ye don min, o na waju. A na waju. Ɛ nasu niyam. Wa iza matu intabahu. Allahu akbar. Ko mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la Ala ko la. Ko mɛ ni min donna sekara la don min, o ɲɛ bɛ yɛlɛ. Walahi o bɛ yɛlɛ dɛ. Sanɔgɔ. Nin ye tiɲɛ ye. O tuma n'an taara an jɔ ka taa bɔ kaburu la, a kun belebeleba ye ka e yɛrɛ waju. Walahi i waju. I dɔnbaga dama de dalen bɛ yen. Walahi. Kun bɛ cogo min i b'a dɔn. I b'a dɔn. Olu de dalen bɛ yen. Siga t'o la. Abada. E ma sɔn fiyewu ko n bɛ taa su kelen su u fɛ yen. Ayi o ma kɛ o. I ma sɔn o. La. K'a fɔ n bɛ taa su kelen si. Ayi. Ayi. Maa tɛ sɔn o ma. N m'o kɔrɔbɔ. Allahu akbar. Saya mana kɛ ni kasi cayara. E k'a fɔ kasibagatɔ ye ma ko a k'a da de n'a ma sɔn. I b'a fɔ a ye komi e ma sɔn k'i da de. An bɛ kaburuden bonya. N'a bonyana an b'i da kɛrɛfɛ. Ayiwa. Fo ka janaja ba a tɛ kasi tuguni. Ayi a tɛ kasi o. Kasi bannen o ye o. A man di maa ye o. Ayi. Man d'an ye. O tuma n'i y'o dɔn ko mɔgɔw bɛ n'i ban i la don dɔ la k'i bila yen, hali maa tɛ taa bɔ i la. Kana sɔn mɔgɔw k'i bɔ Ala fɛ. Walahi nin ye tiɲɛ dɛ. Kana sɔn sitana ka s'i la. Ayi. Diɲɛlatigɛ foyi kan'i bila Ala sɔsɔli la. Walahi o ye tiɲɛ ye. Kana foyi kanu min tɛ bɛn Ala ma. Kana ɲɛbɔ foyi fɛ min tɛ bɛn Ala ma. Sabu sɔɔni a bɛ ban. A bɛ kɛ. Sanɔgɔ. O tuma n'a taara kaburudo in na, an tɛ taa su labato. Ayi a ɲɛfɔ an ye dɛ. An bɛ taa de. Ayiwa. Ka dugawu kɛ an faw ye. K'a kɛ an balimaw ye. K'a kɛ an baw ye. E seko ye duga min ye i b'o kalan k'o ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma n'i bɛ se kulolaw kalan na i mana se ka hakɛ min kalan e b'o kalan ko Ala k'o kɛ hinɛ ye ka lase dabagatɔ ninnu ma. Walahi nin ye tiɲɛ a kɛ cogo ye o. N'o kɛra dun n'i tilara o la i bɛ sɔrɔ k'a fɔ Ala ye Ala minnu filɛ i bolo an b'u dɔn. An b'u dɔn. U ye ko to e Ala ta la. Walahi. O siranna e Ala ɲɛ. Awɔ. I k'u ka dan yɔrɔ min o danna yen. Walahi. O tuma Ala a kɛ u kama. O ye e Ala sago kɛli min kɛ. Walahi. Ala a kɛ o kama. Naam. Ala nin hami de b'anw na i k'a dilan. Walahi. Sanogo. Ziyara banna. Pewu. Kama bɛ yen dɛ, n'i ye kama bɔ yen k'o ma tiɲɛ wa? Banna tiɲɛna. Kama bɛ maa maa la. A yira Ala la Ala bɛ sɔn. Ko di? Sanogo. Nka kama tɛ sɔrɔ ten dɛ. Ayi. F'i ka ko dɔ de kɛ. N'i ma ko dɔ kɛ. Naam. Kama tɛ se e tɛ se ka kama dilan. Ayi. Wa maa tɛ se k'i yira Ala la. Abadan. Sanogo. Nin ye tiɲɛ. I y'a faamu. N y'a faamu. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Sena Aliyu. Naam. O ba. Fatima bintu Asad. Ayiwa. Ala kira lamɔna o de bolo. O fatulen. Naam. Musokɔrɔba in ɲɛna Ala kira ma. A kɛra Ala kira fɛ hali ka tɛmɛ a yɛrɛ denw kan. Allahu akbar. Muhamadu k'e yatimɛden. Sallallahu alaihi wa sallam. Ni dumuni nana ni Muhamadu ma fa. Muso in tɛ sɔn a denw k'a dun. Ayi. Ni Ala kira fara. Dumuni tɔ bɛ di denw ma. Allahu akbar. Musokɔrɔba in fatulen. Naam. Ala kira k'u ma k'u k'a kaburu sen. O ye kaburu sen. Naam. Kaburu tɔ tora kaburu den ye. Naam. Kira ko ko maaw ko ko sahabaw k'u sen bɔ o la. Ayiwa. Ko ale yɛrɛ b'o sen. Ayiwa. Mamadu yɛrɛ bolo barakama. Naam. O de ye pikasi minɛ. Ka kaburuden in sen. Allahu akbar. Baraka ɲini kama. Ayiwa. Ani wale ɲuman dɔn kama. Sigayi. Sanogo. Musokɔrɔba in ye n dɔn. A hinɛna n na. Walahi. N ka kan ka nin k'a ye. Naam. O kɔfɛ. Naam. Kaburuden selen k'a ban pewu. Ala kira y'i da. Naam. Kaburuden in kɔnɔ. I n'a fɔ su bɛ da cogo min. Sigayi. Ka sɔrɔ k'a ka fini kɛ fara musokɔrɔba in ka kasankew kan. Sahabaw y'a ɲininka a ko i ye fɛn kɛ i ma deli ka fɛn min ɲɔgɔnna kɛ. I y'i ka fini fara musokɔrɔba ka kasanke kan. A ko n y'o kɛ o ka kɛ arijinɛ fini ye musokɔrɔba la. Allahu akbar. Yala finiw tɛ kelen ye o. Ayi o man kan. Min tun bɛ kira kan na ani min bɛ ne ni e kan na o tɛ kelen ye. Ayi olu tɛ kelen ye. Sanogo. A bɛɛ ye bazɛn ye koyi. I bɛ min faamu. Naam. Nka a donna min kan na o ni ne ni e de tɛ kelen ye. Ayi o man kan. O faamuna. N y'a faamu dɛ. A ko an y'o faamu a ko mun na. Naam. E y'i da a kaburuden in kɔnɔ. A ko n ye n da ye. Naam. Ne Muhamadu dara ne farikolo dara yɔrɔ min na. Ni maa maa dara yen. Ala na yafa o ma. Sigayi. Allahu akbar. Ala kɛra y'i dalen to a ko Ala n b'i deli. Naam. I k'a kɛ nɛmi ɲuman tɛmɛlenw kama. Ani i ka nɛmi ɲuman laban kama n'o ye ne Muhamadu yɛrɛ ye. I k'a kɛ anw kama. I ka yafa musokɔrɔba in ma. Sigayi. Allahu akbar. Sanogo. Kama bɛ yen. A bɛ yen. Musokɔrɔba ye dɔ de kɛ. Ala kira fana ye kama yira Ala la. Walahi. Ala ka yafa ma. Siga t'a la. O la. N'i ye kama dilan. Naam. A bɛ fɛn ɲɛ i ye. A bɛ fɛn ɲɛ maa wɛrɛw. Walahi. Kamalen ni maa saba. San fiɲɛ y'u gɛn ka don kuluwo la. Naam. Ayiwa. E ma fɛn kɛ Ala ye e ko Ala ka fɛn k'i ye o ka gɛlɛn o. O ka gɛlɛn dɛ. Ala. San y'u gɛn ka don kuluwo la. Ayiwa. O donnen kuluwo la. Naam. Kabakuru dɔ nana i dabiri o da la. Bɔda tɛ yen. Ayi. O ko nin y'an salen ye sa o, nin y'an donnen y'an ka buru kɔnɔ sa o. Siga t'o la. Nin kɔni fanga si t'anw na. Ayi. Ka nin ka kabakuru in bɔ yen. Tɛyi. Allahu akbar. A kelen ko an ma sa fɔlɔ dɛ. Ayi, ma sa fɔlɔ. An ma sa fɔlɔ. Ayiwa. An cɛ saba de bɛ yan. Naam. Anw dabaraw de ko k'an ye silamɛw ye. Awɔ. O tuma an kelen kelen ye min kɛ, an k'o yira Ala la. O kama Ala b'an bɔ wo in kɔnɔ. Walahi. Sanogo. Ala kana biri anw da la. Ami. Han. Kama b'anw na wa? Ayi. E ma foyi to Ala ye, e ma fɛn kɛ Ala ye, e bɛ se ka mun yira? Allahu akbar, a ma nɔgɔ. Baara wulila sisan. A wulila. Aa. Kelen ko Ala. A ko ne ka baara kun ye bagangɛn ye. Ni n taara bagangɛnyɔrɔ la, ni n bɛ na n bɛ misi biri walima ɲɔgɔmɛ biri k'a nɔnɔ bɔ. Ni n nana n'a nɔnɔ ye, ne t'a min, ne den t'a min, n muso t'a min, fo ni n fa ni n ba fara. Allahu akbar. Ni olu fara tuma min, n bɛ sɔrɔ ka nɔnɔ di n yɛrɛ ni n denw ni musow ma. Allahu akbar. Nka don dɔ la, su kora n na, n ma na joona. N nana sɔrɔ n fa ni n ba sunɔgɔra. N bangebagaw sunɔgɔlen, n ma sɔn ka nɔnɔ min, kɔngɔ bɛ n na. N denw ma min, n muso ma min. Nka ka n bangebagaw fana lakunu ka nɔnɔ d'u ma, n kana n'u ka sunɔgɔ tiɲɛ, o ma diya n ye. N bangebaga bonya kama, n ye n jɔ ni nɔnɔ ye k'a minɛ n bolo, n ma da, n ma sunɔgɔ, n ma min, fo n bangebagaw falen sunɔgɔ la, o wulila. O wulilen, n ye nɔnɔ d'u ma, u y'a min. Ala n'a y'a sɔrɔ n ye kɔngɔ muɲu ka n denw jɛ dumuni na, ka n musow jɛ a la, ka tila ka si ɲɛ na, ko e Ala de ko an k'an bangebagaw baraka ɲini. Ni ne kɛn bɛ k'o kɛ e Ala de kama, kabakuru in bɔ an da la, an ka bɔ dɛ. A y'o fɔ yɔrɔ min, dugawuden y'o fɔ yɔrɔ min, kabakuru pusera a yɛrɛ ma. Sigayi a yɛrɛ ma. Allahu akbar. A pusera. Sanogo. Nka maa tɛ se ka bɔ. Ayi. Yɛlɛnni donna o kan k'u tɛ se ka bɔ. Tɛ se ka bɔ. E bɛ se ka nin fɔ Ala ye? Allahu akbar. E se? Ayi. E ye joli dun k'i ba to? Ka ca. Allahu akbar. Hey. Ah? Ma nɔgɔ. E ni diɲɛbagaw ye joli dun? Sanogo. Ka ca. I ni jɛnɛya kɛ ɲɔgɔnmuso in. A ye dibisogo joli dun n'i ba t'a kalama? Ka ca. Walahi. Ala. Sɛ wɔɔrɔ tile joli joli don n'a y'o san k'o dun ka bɔsɔn min. K'a sɔrɔ kɔngɔ b'i fa la. Walahi a ka ca. E bɛ se ka nin yira? Ayi. N'i y'a yira, dɔ bɛ fara kabakuru kan. Walahi dɔ bɛ fara a kan. O ye tiɲɛ ye dɛ. Tiɲɛ tɛ o. Ayi. Walahi i ye nkalon tigɛ o. Kabakuru pusera. Pusera. Aa, o ko ne kɔni ye n t'a fɔ dɛ. Ayiwa. Kelen wulila k'i jɔ. Ayiwa, a ko Ala. Naam. A ko n ye baaraden fila ta. Baaraden fila in. Kelen nana joona. Ayiwa. Ka na baara daminɛ. Naam. Mɛ tɔ kelen in ma na joona. Ayiwa. O nana kɔfɛ. Ayiwa. U ye baara kɛ tile bannen. Naam. N ye sara d'u ma. Ayiwa. Nka min nana joona, n y'o ka sara caya sabu o nana joona. Ayiwa. Min nana kɔfɛ. Naam. O ta ma caya ka dɔ in bɔ. Ayiwa. Min nana kɔfɛ, o banna a ka sara la. Ayiwa. Ko munna i bɛ dɔ in ta caya ka ne ta dɔgɔya? N y'a yira la, i ma na joona. I ma na joona. A y'i ban sara in na. Ayiwa. A taara. Ne ye o sara in ta. K'o don bagan misɛnnin dɔ la. Ayiwa. N m'a dun dɛ. Ayi. N y'a don baganw na. N ye saga san, n ye ba san. Naam. Olu fana jidela k'u jidi k'u jidi ka na se ɲɔgɔmɛko ni misiko ma. Naam. Ayiwa. O misi wɛrɛw n'o ɲɔgɔmɛ wɛrɛw, olu tun bɛ patron bolo yen. Ayiwa. Baaraden kɔni fununa wari la. Ayiwa. Gɛlɛyaw nana ka gɛlɛyaw na. Hali min bɛ dun o tɛ yen. Ayiwa. Kamalen labanna ko a baara ta. Naam. N banna wari dɔ la don dɔ la o san ka jan. Ka jan. Ni n taara k'o sɔrɔ n bolo sa n bɛ na n bɛ sutara han n'o tɛ n lebutɔ don. Ayiwa. A ye sabaraw don. Ayiwa. A wulila ka patron kɔrɔ ka yɔrɔ sɛgɛrɛ. Naam. Ka taa kuma in ɲɛfɔ o ye. Ayiwa. Aa o ko e de kun banna wari la a ko ne don. A ko na n ka taa. Ayiwa. A taara saga sinsan ni misi sinsan ni ɲɔgɔmɛ sinsan yira kamalen la. Awɔ. A ko i banna wari min na a filɛ n y'a labaara Ala y'a bugu. Ayiwa. Ni saga ni misiw ni ɲɔgɔmɛ nin bɛɛ y'i ta ye a gɛn ka taa n'a ye i ka fantanya banna. Allahu akbar. Sanogo. A ko Ala n'a y'a sɔrɔ. Naam. Ne ye o laadiriya nin kɛ e de kama. Naam. Ka baganw labaara ka di a tigi ma. Ni ne y'a kɛ e Ala yɛrɛ ɲɛda de kama. Naam. N'o ye tiɲɛ ye. Kabakuru in bɔ an da la. Allahu akbar. Kabakuru pusera. A pusera kun. Dɔ farala yeelen kan. Awɔ. Nka u tɛ se ka bɔ. U tɛ se ka bɔ hali bi. Ayiwa. E bɛ se k'o fɔ? Ayi. Bi. A bɛ walitaw walita bɔsi a la k'a don jango i k'o lamɔ k'o di maa ma. A kɔni o tɛ lamɔ. Anw ko de ko an ka silamɛya fɔ an da la. Awɔ an da la. A baara tɛ kɛ. Tɛ kɛ. O ma nɔgɔn dɛ. O ma nɔgɔn. O tuma sisan. Naam. A tɔ tora mɔgɔ kelen. Ayiwa. O maa kelen wulila a ko Ala. Naam. A ko. N ye muso dɔ lamɔ a mɔnna n bolo muso in kanu donna n na. Nka n y'a laɲini cogo bɛɛ la manamana sira kan muso in ma sɔn. Ma sɔn. Ka b'a npogotigilama. A ma sɔn. Ma sɔn. Fo ka n'a furu. Ayiwa. A furulen. Naam. Gɛlɛya nana dugu kɔnɔ. A nana. Gɛlɛya nalen dugu kɔnɔ. Balo banna. Balo tɛ sɔrɔ maa bolo. La. Fo ne balo tun bɛ ne de bolo. Ayiwa. O tuma a cɛ ye wari d'a ma. Naam. Ko a ka taa balo san. Ayiwa. A taara balo san yɔrɔ la. Naam. N y'a yira a la kabi n npogotigilama ɲɛbɔ n b'i fɛ. Awɔ. I ma sɔn jɛnɛya ma. I ma sɔn. N'i sɔnna a ma. Awɔ. Sisan kɔni n bɛ balo d'i ma wari tɛ d'i ma. Yanni n tɛ wari minɛ. Ahɔ. E na kɛ balo sɔngɔ ye. Ahan. Ee. Ha. Han. Hɔrɔnmuso ko k'a la. K'a la. A ko ne dɔgɔmani ka n to muso gana la n ma sɔn jɛnɛya ma n furulen b'o kɛ cogo di. Ayi kɛcogo t'o la o. I ye muso ye wa. N y'o ye dɛrɛ. O fana man ca. Ayi i ko di. Ayi furulenw de ta ka jugu ko a nɔ tɛ ji la. Han Allahu akbar. Ayiwa. K'e bɛ jɛnɛya kɛ ko a nɔ tɛ ji la. Ayi a nɔ b'i la dɛ. Ko di. A nɔ b'i la. Walahi a b'i la. I ye Ala janfa. I ye furucɛ janfa. Awɔ. Walahi a nɔ b'i la. A nɔ b'i la. I sabali. I b'a nɔ ye i yɛrɛ la. I n'a y'i denw na. Walahi. Muso si ma cɛ janfa ko Ala ye den jɔlen d'i ma. Ayi o tɛ kɛ o. Allahu akbar. I kɔlɔsi a man ɲi. Man ɲi. Dusukasi den dɔrɔn i b'o de sɔrɔ. A banna. A y'a jɔn ta yɛrɛ la. Ko di. N'o ma k'i la yan lahara i ka seli i ka sun Ala b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di cɛ in ma. Walahi. I ni min y'a kɛ k'o fana ka seli n'u bɔsi o la. Awɔ. K'o di i furucɛ ma e ni i ni min y'a kɛ i n'o bɛ taa jahanama kɔnɔ. Siga t'a la. E furukɛ kɔni na taa arijinɛ kɔnɔ. Walahi a banna. Ayiwa. A ko ne t'a kɛ dɛ. T'a kɛ. A ko n'i tɛ sɔn jɛnɛya ma. Taa n ka balo tɛ feere i ma a tɛ d'i ma. A tɛ di. A kɛra baara ye. Muso seginna. Ko di. Siɲɛ kelen siɲɛ fila cɛ ma sɔn. Ma sɔn. Muso labanna k'a ɲɛfɔ a furukɛ ye. A ko balo bɛ maa min bolo dugu kɔnɔ. Awɔ. A ye ɲini jɛnɛya la ka bin dɔgɔmani. Ayiwa. N ma sɔn. N ma sɔn. Wa sisan a ko balo tɛ feere ma a tɛ d'i ma fo jɛnɛya. Ayiwa. Ne dun b'a dɔn ni e taara a bɛ e fana dɔn e ye ne cɛ ye. Siga t'a la. Kɔngɔ dun bɛ denmisɛnninw na. Ayiwa. O bɛ kasi la. E bɛ se ka kɔngɔ muɲu ne b'a muɲu. Naam. Nka denmisɛnw bɛ kasi la. Sigayi. N cɛ ye ko cogo di. Ee. Wari tɛna sɔrɔ. La. Ko fo ne. Ɛɛ cɛ ko ne tɛ jɛnɛyakɛla ye. Ayi. E yɛrɛ kumacogo b'a yira ko i tɛ jɛnɛyakɛla ye. I tɛ jɛnɛyakɛla ye. Nka dɛsɛ nana. Nana. Denmisɛnw bɛ kasi la n ye sira d'i ma. Taa sɔn jɛnɛya ma. Taara an ka ɲɔ sɔrɔ ka di denmisɛnninw ma. Allahu akbar. Allahu akbar. Silamɛya o hakili ɲuman Ala k'a d'a ma. Amin. N ko silamɛya n'o y'i nɛgɛ ko i k'i ten turu dɔrɔn jogo t'a la. Nkalon don, n'i sara maa t'i kɔ jahanama kɔnɔ. Walahi siga t'o la. Muso a taara. Ayiwa. Cɛ ko i sɔnna wa? Balotigi ko i sɔnna? A ko n sɔnna. A ko n sɔnna sabu n cɛ ye sira di n ma. Ayiwa. Dɛsɛ kama. Ayiwa. A donna ni muso ye so kɔnɔ. Ayiwa. Ka mangasaw datugu. Ka finɛtiriw datugu. Ayiwa. A kelen ni hɔrɔnmuso. A ko a b'i bolo maga hɔrɔnmuso la, hɔrɔnmuso y'i poussé dɔɔnin. A ko i ye da bɛɛ tugu, a ko n y'a bɛɛ tugu. Ayiwa. Halisa muso in tɛ ka sɔn k'a sɔrɔ cɛ ye sira d'a ma ko taa sɔn jɛnɛya ma. Awɔ. Ɔ e ka sira di i t'a ma n'i kura la bilen. I tɛ ko a la o. Walahi i tɛ ko a la. O tuma a ko yala i ye da bɛɛ tugu wa? A ko n y'a bɛɛ tugu. A ko i ye finɛtiri bɛɛ, a ko n ye mangasa finɛtiri bɛɛ datugu. Awɔ. A ko finɛtiri kelen bɛ yen o ma datugu. Ma datugu. Muso ko ten, a ko n ɲɛ bɛ finɛtiri kelen na o ma datugu fiyewu. Ayiwa. Mɛ cɛ ko mɛ o kɔrɔ e ne de bɛ n ka mangasa dɔn, e de b'a dɔn. Ayiwa. A ko i tɛ i ka mangasa nka finɛtiri kelen bɛ yen ne ɲɛ b'o la o ma datugu. Ayiwa. A ko o ye finɛtiri jumɛn ye? A ko anw ni Ala cɛ finɛtiri e ɲɛ t'o la wa? Allahu akbar. Anw ni Ala cɛ finɛtiri e ɲɛ t'o la wa? Cɛ ko Allahu akbar. Allahu akbar. A ko anw ni Ala cɛ finɛtiri, a ko n tɛ se k'o datugu. Ayi. Muso ko a ma e dalen b'a la Ala ɲɛ b'an fila la? A ko n dalen b'a la. A ko maa tɛ se ka dogo Ala la fiyewu. Ayi. A ko e bɛ sɔn cogo di k'i labɛn walimuso kama? Awɔ. Ala ɲɛ bɛ e la, e ma siran Ala ɲɛ, e ma malo Ala ma, e bɛ se k'a kɛ? Ayi. E Ala. Cɛ ko Allahu akbar. Allahu akbar. A ko n y'i to yen Ala kama. Ala kama. A ye da yɛlɛ. N y'i to yen Ala kama. Ayiwa. Ka tila ka balo suma ka di muso in ma ko taa n'a ye Ala kama. Ala kama. I taa n'i ka wari ye, taa i yɛrɛ ka taa, taa ni balo fana ye. Ayiwa. N y'a bɛɛ d'i ma Ala kama. Ayiwa. Wa fo ka taa gɛlɛya ban. Ni kɔngɔ y'aw sɔrɔ, ni balo banna na, n b'a d'i ma Ala kama. Ala kama. Tari Ala ka yafa ne ma. N ye jɛnɛya min ta k'o ɲɛsin i ma. Allahu akbar. Sanogo. Muso taara. Ayiwa. Ɔ cɛ in de ye nin fɔ Ala ye kuluwo la ko Ala. O cɛ de bɛ kuluwo. N'a y'a sɔrɔ. N fɛrɛla muso ma. Muso min ka di n ye. Ka tila k'a to yen e Ala kama. N'o ye tiɲɛ ye. Awɔ. Kabakuru in wuli ka bɔ an da la dɛ. A y'o fɔ yɔrɔ min kabakuru galonna ka bɔ yen. Sigayi. A maa saba bɛɛ bɔra. Bɔra. Kabakuru bɔra yen pewu. Pewu. O bɛɛ ye bɔda sɔrɔ. Awɔ. U taara. Taara. Ɔ mun y'a t'u bɔra yen? Kama. Kama. Belebele. Kama de y'a t'u bɔra yen. O ye ko dɔ de kɛ Ala ye. O de yira Ala la. Siga t'a la. Mɛ ma fɛn to Ala ye. E ma fɛn fɔ Ala ye. E bɛ se ka mun yira Ala la? Foyi. O tuma n badenw, an k'an jija. I ka fɛn dɔ kɛ i bɛ se ka min yira Ala la diɲɛ la. E bɛ se ka min yira Ala la lahara. Siga t'a la. Ni tiɲɛ. N'o t'i bolo i tɛ kisi dɛ. Ayi. N selila e Ala kama. Ne sunna e Ala de kama. N hejira e Ala de kama. N'o sabatira, i na walimuso to yen Ala kama. N'i fɛrɛla ma. I na walicɛ to yen Ala kama. N'i fɛrɛla ma. I na walinafolo to yen Ala kama. N'i fɛrɛla ma. I n'i fa bonya Ala kama. I n'i ba bonya Ala kama. Ni n'a y'a sɔrɔ i y'i ka seli n'i ka sun bɛɛ kɛ Ala kama. Siga t'o la walahi nin ye tiɲɛ. Nka kama tɛ e la. A ye ka dan yan. Kodi. Hakili ɲuman Ala k'a d'an ma. Amina ya Rabbi. Sanogo. O tuma an k'an cɛsiri an ka kow dilan ka bila an yɛrɛ ɲɛ. Banna. K'an ka diɲɛ dilan k'an ka lahara dilan. Awɔ. Ɲuman dɔ kɛ. I dusukun ɲɛ. I ŋɛnɛŋɛ ɲɛ. Siga t'o la. Kɛ walitaw fɛ. Awɔ. Baara bɛ ɲɛ. Kosɛbɛ. O la an bɛ sira di waladatigi ma. Ayiwa. Ka tɛmɛ ni walada ye. Tɛmɛ n'an ye. Ni Ala ye min nɔgɔya. Awɔ. Aw ye anw ye k'o lase aw ma, a bɛ n'o mɛn. A ye cɛsiri. Fɛn dɔw bɛ yen, fɛn dɔw bɛ yen i tɛ min dɔn, nka n'i y'o dɔn, yɛlɛmɛ. Yɛlɛmɛ dɛ. Kana sigi wajuliyɔrɔ la ka wuli ka taa ten, hali a ma nɔ bila e la, a ma e ka foyi yɛlɛmɛ. I y'a mɛn ɲina san wɛrɛ i bɛ o lahalaya kelen na. Seli tɛ ka minɛ. Kodi. Sabu ala ko wajulu bɛ mumini nafa. Walahi a b'a nafa. N'i y'a ye wajulu ma dɔ bɔ e ka ko la, i tɛ mumini ye. Kodi. Sanogo. I tɛ mumini ye dɛ. Taa ye dɛ. Hakili ɲuman ala k'a dɔn. Amina ya rabbi. Saya ye cunga ye. O don. Bilahi cunga don dɛ. A y'a janto a yɛrɛ la dɛ. Ami. Ala ko a bɛ na de bakitatan. A t'a f'u ye ko n natɔ don. Ayi o tɛ kɛ o. A bɛ nin sɔrɔ k'i dɛrɛ ka taa ni. Walahi kɛnɛ kan. An y'a ye musow y'u labɛn. Awɔ. K'i labɛn k'i pari. Koki. Bien. K'i maquiller. Awɔ. A tɔ sɔrɔ wusu n'a ye. Ka n'i jɔ wusula bɛɛ n'a kɔrɔ k'i wusu. Naam. Sisini min y'a sara o kɛra sata ye. Sigayi. Allahu akbar. Bilayi a labɛnlen bɛna taa kɔɲɔyɔrɔ la. A labɛn bɛɛ bannen. Pewu. A nana ko a b'a kasa ja. O wusula sisi dɛ. O y'a sara. A ye sɔgɔsɔgɔ min daminɛ o la o kɛra salen. Sigayi. Allahu akbar. Saya bila n tɛ ka bana kɔnɔ dɛ. La. Ni wagati sera a sera. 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 أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shetana dangatɔ tɔɔrɔ ma. Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Ala ka don an n'a cɛ. Amina. Ale de ye mako sa. Kodi. Ala bɛ sɔrɔ sira o sira kan a y'an gɛn a la. Walahi. Jurumu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. O diyara maaw ye. Kodi. Ala ko an ka ji min. An ka boisson min. Komi an ka dulɔ to yen. Shetana ko a ye ji min. A ka boisson min. A ka dulɔ fana min. A ka dulɔ fana min. Baara wulila. A maaw ye ji min, ka boisson min, ka dulɔ min. Ala ko ko an ka dan fila ma, shetana ko fo saba. Fo saba. Dulɔ min bɛ min o boisson yɛrɛ tɛ min bilen. Ayi a tɛ min bilen o. Dulɔ bɛ min dɛ. Kodi. An tɛ yan nɔ dɛ, nka duguba kɔnɔ a bɛ min. A minbaga caman bɛ yen. A bɛ min. Cɛmisɛnninw b'a min, musomaninw b'a min. Kodi. Fɔlɔ dulɔ tun ye maakɔrɔba kunda. A ka dugu la i bɛ se ka cɛkɔrɔba kelen ye o b'u min, n'o y'o min o bɛ t'u da ka bin ka kolonkolon ka kule. Awɔ. O nakan tɛ dogo. Ayi o tɛ dogo maa la o. Sabu fɛn min b'a kɔnɔ. A filan tɛ. O ka girin a ma. Kodi. An da a bɛ taa min tuma mɔgɔ tɛ bɔ a taa tuma kalama. Nka segintɔ. Bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Bɛɛ walahi. Nka bi. Musomaninw b'a min, cɛmaninw b'a min. Kodi. Denmisɛnninw. Walahi. O bɛɛ de b'a min. Musomaninw b'a min k'a b'i tulɔ. Kodi. Han. O bɛ dulɔ min k'a b'i nugu k'a b'i beauté bɔ. Kodi. Musomanin bɛɛ de b'a min o kama. Allahu akbar. Nka o ma min faamu, n'i ye dulɔ min n'a y'i nugu yan. Kana siga a la fiyewu, jahanama bɛ korosa korosa bila i la. Sigayi. Allahu akbar walahi. A ma dulɔ min n'i ma jɛni o. Ayi. N'i bilala tasuma la faranugu kɔgɔ de b'o la. Ayi o kɔni. Dulɔ ma ɲi dɛ. Ma ɲi. Shetana de y'a diya n ye. Ala kira y'a danga a tɛ bɛn. Tɛ bɛn. A tɛ bɛn. Ayi. Wa n'i y'a min. I laban ye jahanama ye dɛ. Walahi. A ye jɛ dulɔ kɔ a ma ɲi i ma. I ka ɲɛnamaya a b'a cɛ dulɔ. Ala de y'an dan o. Walahi. Namuminɛna n b'i ɲininka. Misiw b'i bolo. Naam. N'a fɔra ko pɔsɔni bɛ ji min na. Awɔ. E bɛ sɔn i ka misiw k'a min wa? Ayi n tɛ sɔn. I tɛ sɔn. Ayi. Voilà, donc adamadenw fana bɛ Ala bolo ten. Naam. Adamadenw ka di Ala ye. Fɛn min man ɲi adamaden ma. Naam. Ala bɛ adamadenw bali o de la. Walahi o ye tiɲɛ. Bɛɛ b'a dɔn dulɔ man ɲi. Man ɲi. A b'i bɛɛ tiɲɛ. Walahi. A b'i ka nafolo tiɲɛ. Awɔ. A b'i ka maaya tiɲɛ. Sigayi. A bɛ laban k'i dumɛ jahanama kɔnɔ. Walahi. Nka sitana y'an bila a la, Ala ka don an n'a cɛ. Amin. A ye diɲɛ kɔ dɛ. Ka diɲɛ kɔ. Maa maa bɛ dɔɔnin min. Diɲɛ dɛ. Diɲɛ dɛ. Depuis gɛlɛn. Sabu Ala kira ko a tiga fara ɲɛ kelen. Dulɔ tiga fara ɲɛ kelen. Naam. N'a tɔnina kan o kan kɔnɔ. Awɔ. Fo jahanama jikalan ka jigin a fɛ. Allahu akbar. Salo. Dulɔ a tiga fara ɲɛ kelen. Naam. N'a tɔnina kan o kan kɔnɔ fo jahanama jikalan ka jigin. Sigayi. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. A ko maa saba bɛ yen o tɛ don arijinɛ la hali n'o selila. Ayiwa. Maa saba. Ayiwa. A k'u tɛ don arijinɛ la abada. Ayi. Hali n'u bɛ seli. Ayiwa. O ko ala kira ma o ye jɔn ni jɔn ye? Naam. Ala kira ko a fɔlɔ fɔlɔ. Mudminul khamr. Ayiwa. N da tɛ bɔ dulɔ la fiyewu. A ko n'o sara o tɛ don arijinɛ la. Allahu akbar. Sanogo. Dulɔminna tɛ don. Tɛ don. Ala kira ko sahabaw ma. Naam. A ko maa min sara. Naam. K'a to dulɔ min na. A b'a dɔn o bɛ ji min min jahanama kɔnɔ wa? Caba. Ayiwa. Mɔgɔ min sara k'i to dulɔ min na. Naam. Sabu fo an ka nin yɔrɔ ninnu de fɔ. Awɔ. E ɲɛ bɛ bazangaratigi caman na misiri kɔnɔ o bɛ dulɔ min. Karamɔgɔ Walazi. O parilenba. O minnen don. Kana nin fɔ koyi. Sanogo. Ayiwa. I y'a faamu? N y'a faamu. O tuma ala kira ko maa sara k'a to dulɔ min na. Naam. A b'a dɔn o bɛ ji min min jahanama kɔnɔ wa? Ayi. Dulɔ minna mɔgɔ min sara k'a to dulɔ min na. O ka ji min ta jahanama kɔnɔ. Ani jahanamadenw tɔ ka min ta tɛ kelen ye. Ayi. Allahu akbar. Kira de bɛ ka nin fɔ a ka sahabaw ye. Sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ko k'o ye ji jumɛn ye? Naam. Ala kira ko musow. Ko muso dɔw bɛ yen olu ye jɛnɛya waanɛw ye. Muso jɛnɛyakɛla waanɛw minnu bolo tɛ bɔ jɛnɛya la fiyewu fo u jɛnɛyakɛ ɲɔgɔn cɛmanw k'u ma ko n ka farimanba. Kodi walahi o y'o ye bi dɛ. N'o ye ɲɔgɔn kunbɛn u b'u tɛgɛ cɛ an ka farimanba. Farimanba banna. E ka farimanba foroto don wa? Ayi. A bɛ kɛ nana wa? La. A dun farinya yɔrɔ. Ɲininkali gɛlɛn. K'a bɛ se ka cɛ duuru bisimila su kelen kɔnɔ. Farinya yɔrɔ ye nin de ye. Sabu ale tɛ jɛnɛya kɛ ko cɛ ko nege b'a la. Ale b'a kɛ de wari de nɔfɛ. Ni dɔ y'a bila dɔ b'a ta. Ni dɔ y'a bila dɔ b'a ta. Ni dɔ y'a bila dɔ b'a ta. Tant que u bɛ wari d'a ma ale tɛ jɔ. Ayi. Allahu akbar. O de ye farimanba ye. A ko jɛnɛyakɛla waanaba farimanbaw ninnu. Naam. Ni olu de sara. Naam. Lahara dɔw olu de bɛ gulo jahanama kɔnɔ. Ka jahanama tasuma don muso jɛnɛyakɛlaw ninnu kɔrɔ. Naam. O tuma ji min bɛ bɔ olu farikolo la. Awɔ. Ka suuru jahanama barimabaw kɔnɔ. Naam. Ko o ji. Dɔlɔminɛ b'o de min. Allahu akbar. Sanogo. Kira y'a fɔ tan. Sallallahu. Ko wa ji kasa ka ko. A ka ko. A ji kasa goya kojugu. Fo jahanamadenw bɛ ɲinɛ jahanama tasuma kɔ. Allahu akbar. Allah. O b'a fɔ Maliki ma. A ko degun min b'an ka jahanama kɔnɔ i b'a dɔn wa? A ko i k'a dɔn dulɔminɛw bɛ ka ji min min o kasa de bɛ k'an tɔɔrɔ. Allahu akbar. Yala ni nin bɛ ko min na maa ka kan k'i yɔrɔ majanya o dulɔ kɔnɔ. Yɔrɔ janya walahi. Hakili ɲuman Ala k'a d'a ma. Amina ya Rabbi. A ye ji min a ka bɔsɔn na a ka dulɔ to yen. A y'a to yen dɛ. N'o tɛ n'i kɔni balo kɛra dulɔ ye. I tɛ kisi dɛ. Tɛ kisi. Ala kira de ko ten. Sallallahu alaihi wasallam. O tuma maa filanan min tɛ don arijinɛ kɔnɔ. Naam. O ye jɔnni ye? Naam. Mudminu sihira. A ko dabali jugukɛla. Maa min dumɛna dabali jugu kan. Ala kira ko k'a tɛ don arijinɛ kɔnɔ mun bɛ. Waajulu kɔfɛ o dugusajɛ u ye kuranɛ kalan belebeleba labɛn min sɔrɔla o kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'u seereya ɲɔgɔn fɛ. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر للحق بالحق وهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sigi in kun laban na sa an karamɔgɔ a n'an karamɔgɔ denkɛ Seyid Sherif Badara Aliyu Hayidara ale nana ka na an karamɔgɔ ani Sherifila du bɛɛ lajɛlen présenter kɛnɛ in kan. Min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ma jan t'an bolo dɔrɔn an nana fara an karamɔgɔw kan ani dugu maabaw an ka imamuw ani dugutigiw ani dugu silamɛw ka na fara ɲɔgɔn kan an balimakɛ an'an jɛɲɔgɔn Alahu subahana wa taala ka diinɛ kɔnɔna la n'o ye Modibo Jara ye ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen kungo la. A ye fɛn min laɲini kabi kunu ɔ ni Ala sɔnna a ma k'a latigɛ bi k'a kafo ɲɔgɔn kan nakun ye o baara in de ye a bɛ se cogo min na ka sabati ka dugawu don kɛ kɛnɛ in kɔnɔ ani ka fara sigibaw kan. Ɔ hakili la nin de y'a nakun ye. O la an bɛ foli de bila cɛ minnu bɛ yan ani muso minnu bɛ yan mɛ yan'o cɛ dugu min n'an fila kɔnɔ n'o ye Sirifubugu ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a dugutigi ma. An bɛ an ka dugutigi fo n'o ye Ba Hayidara ye. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimakɛ a n'an fa min bɔra ka kuma dugutigi tɔgɔ la n'o ye Aliyu Hayidara ye n yɛrɛ tɔgɔ ma an b'a fo danti foli min na. A ye an bisimila ka dugu kɔnɔ a ye an bisimila Sirifubugu kɔnɔ an b'a fo la danti foli min na. A ye dugawu min ɲini an fɛ an b'a kɛ dugu la an b'a kɛ bange la. Mɛ n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn ka dugu den bɛɛ fo dugutigiw tɔgɔ la k'u ka dumaw bɛɛ lajɛlen fo k'u ka conseils bɛɛ fo. O kɔfɛ an ka imamu n'o ye Madi Kamara ye Sirifubugu imamu an b'a fo danti foli min na. A bɔra k'a ka geribu ani a denkɛ a n'a ka kalanden bisimila ni silamɛya ka bɛn ni kelenya tɔgɔ ye an b'a fo la danti foli min na. Ka laban tuguni kabilatigiw n'o ye Keyitalakaw ye k'u fo kɛnɛ in kɔnɔ yan danti foli min na. U ye ŋaniya ɲuman min ta k'an sɛgɛrɛ an donnen dugu in kɔnɔ k'an bɛɛ kɛ kelen ye an b'u fo la danti foli min na. O kɔfɛ cɛ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani muso minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na fara an balimakɛ kan nin baara in na baara min ye an bɛɛ kungo ye an b'a fo danti foli min na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na. Dɔrɔn kuma jan tɛ yen. An filɛ sigiyɔrɔ min na sigiyɔrɔ la belebeleba dɔ don sigiyɔrɔ la karamalen dɔ don an tilala ni wajuli don sɔrɔ an karamɔgɔ da sera fɛn caman ma yan fɛn o fɛn kan ka fɔ Sirifubugu kɔnɔ yan Ala sɔnna a ma ale y'a fɔ. Jamiyatul Ansardini minnu bɛ yan an bɛ foli lase u ma a karamɔgɔ minnu bɛ yan ani a baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yan an bɛ foli lase u ma. An filɛ hukumu min kɔnɔna la, n y'o de fɔ, ani an balimakɛ dɔ de bɛ baara in na, n'o ye Ala subahana wa taala ka silamɛya dɛmɛli ni ani nafolo. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kama, n'o ye Moro Jara ye. Moro ye cɛ min ye, a ka adamadenya bɛnnen don fɛn min ma, Ala mako bɛ fɛn min na, Ala sɔnna k'ale ɲɛsin o ma. O ye jumɛn ye? Ala ko a faralen don jɔn ɲumanw de kan, jɔn minnu ye sabalibagaw ye, jɔn minnu ye maa muɲulenw ye. N'i ye Moro yɛrɛ ye k'a jɔlen ye k'a fɔ ko Moro min b'a la ka fɔ ko nin don, i tɛ se ka da la. N'i ye Moro ka baara kɛ nɔ ye tɔn kɔnɔna la, Jamiyatu Ansardine kɔnɔna la, ka laban tuguni ka Modibo yɛrɛ jɔ k'a jira i la ko nin y'o Modibo in ye, i ti da la. O la n b'a fɛ ka min fɔ, an ni Moro jɛra Ala de kama, a tugura an fa nɔfɛ Ala de kama, a tugura Hayidara denw nɔfɛ Ala de kama, a tugura Ala ka diinɛ nɔfɛ, Ala ka diinɛ dɛmɛli de kama. O la an ti kɛnɛ fitinin kan, an bɛ kɛnɛba de kan. O la ni Ala sɔnna a ma, a karamɔgɔw ani a ɲɛjɔyɔrɔw, ni a ye tali kɛ olu la, u ka nɔ ɲumanw na, olu ka nɔ ɲuman minnu ni u y'o ta Muhamadu Mustafa la alayhi salatu wa salam, a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la, a ye baara minnu kɛ, a taara ka minnu to yen, minnu sabatilen don an ka hadisaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ni Ala sɔnna ko ale ye tali dɔ kɛ o la, ka ladegeli dɔ k'o la bi, ko an kana fara ɲɔgɔn kan k'o baara in kɛ. Ɔ, an de wasara, an de kun kɔrɔtara ka fara Morow kan, ka fara ka dugu silamɛw kan. An filɛ hukumu min kɔnɔna la, n'o ye ziyara ye, n y'o de fɔ. Moro ye nin ta an kuntigi de la, Muhamadu alayhi salatu wa salam, ɲɔgɔn sɔn ti min na. Hadisatigi bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ kira alayhi salatu wa salam, i bɛ seli ni cɛ min tɔgɔ ye, n'i ma cɛ min tɔgɔ fɔ, n'i ka seli ti minɛ. Ala ye diɲɛnatigɛ in da cɛ min kanu kama, a ye lahara da cɛ min kanu kama, kitabutigi bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ ko a ka sayabana y'a sɔrɔ ziyara kɛyɔrɔ de la. Bana min y'a minɛ, n'a ma bɔ o bana in na, o y'a sɔrɔ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna dɔ de kan. O ye jumɛn ye? Bakiya kaburudon na, a terikɛ a bɛ taa ziyara ka t'i jɔ a kaburu la ka dugawu don a ye, ka laban tuguni ale yɛrɛ hakili bɛ se ka jigin cogo min na lahara la. Ala subahana wa taala y'a bila a ka adamadenw kala o min na, ka kɛ o sunna taamabaa ye, n'o baara kɛbaa ye, k'o jira diɲɛmaaw la, k'o jira silamɛw la, ko n'an hakili tora an ka taabaw la ka dugawu don u ye, a bɛ nafa caman ɲɛ an ye. N'an sen jɔra kaburudon na, an b'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛw bɛna kɛ tan don dɔ la. O la kuma suruman kama dɔrɔn, an nakun ye dɔrɔn nin kira ka sunna de ye, nin kira ka baara de ye. A sara k'a to sira min kan, nin filɛ o sira dɔ de ye. O la ni Ala sɔnna a ma, ka Modibo kɛ kunun k'o baara kɛ yan, bi k'o baara kɛ yan, aa n'aw nana don o hukumu kɔnɔna la, o ye hurumaba de ye, o ye bonyaba de ye. O la an b'a dɔn an bɛ jurumu yafali kɛnɛ kan, an bɛ Ala sɔn yɔrɔ dɔ kɛnɛ kan, Ala bɛ sɔn jɔn na yɔrɔ min na, an filɛ o kɛnɛ dɔ kan. Dugadenya ani diɲɛ foyi tɛ kelen ye. Maa bɛ dangadenya i masa fatulen kɔ, i n'a fɔ i bɛ dangadenya cogo min na k'i masa balolen to. O tuma na an filɛ duga ɲini yɔrɔ dɔ kɛnɛ kan, an filɛ dugadenya dɔ kɛnɛ kan. O tuma na ni Ala bɛ yafa an ma, a bɛ yafa an ma nin kɛnɛ in kɔnɔ yan. Maa masa a ɲɛ yɛlɛlen ɲɛna, i masa de don, a fatulen kɔfɛ i masa de don. N'i ye min k'a ye a ka balo kɔnɔna la, Ala ye min ɲini i fɛ, kira ye fɛn min ɲini i fɛ, n'i y'a k'i masa ye a ɲɛ yɛlɛlen ɲɛna k'o baara bɛɛ k'a ye, n'a fatura n'i y'o dabila, danga b'i fa. O O tuma na nin an ye duga dɔ kɛnɛ kan k'a dɔn ko ma bɔ sanfɛ ka cun, k'a dɔn ko sababu dɔ de nana ni ɲɛnamaya kɔnɔna la. Ko kira ko ale salatu wa salam, n'an tugura dugadenya nɔfɛ an bɛ Ala k'ale jinɛ sɔrɔ, n'an ma fitiri waleya Ala ma. O tuma na nin y'o kɛnɛ dɔ de kan. Donc kuma janti waati koron kama mɔgɔw sigilen mɛnna. An bɛ hakɛto dafalen de ɲini an karamɔgɔw fɛ, ka hakɛto dafalen ɲini an ka dɔnnibaaw fɛ minnu bɛ yan. Nin kun y'an ye Banaba Modibo Jara ale ka ziyara bolodalenba kɛnɛ kan. San o san a bɛ min sigi a ka banbaatɔw ye. Mun ka sɔrɔ ka tasi bila ni duwawu don ni sarakabɔw kɛ ka ɲɛsin u ma. Sigi kɛra ka bɛn avril kalo ma san 2018. An b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ ka baara kɛ ni a ye, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Duwawu don ni sarakabɔ minnu fana kɛra, an b'a ladeli Ala k'a ɲɛsin a ka furuw ni silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ma. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka ɲɛmada la. A k'an bɛn waati wɛrɛ fi amani la. Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.